Mamadou. Ah. Ibe ni yiri ni ndonga. Anti ndongo sebe. Nga ala barkada. Ala mi sona. Ka yiri doni dama ka fara Qur'ana ni kilisika. Allah akbar. Oy ala tan bay. Oy fen bay. Kena. Mamadou ni dalla kan yiri ko fiye kan to Bamako. Nga sisan an na village la. Ola nyaaye minge. Nyaabo. Nga ni ndidi mama yere kanu e kanu ko vola nyara be ni ngefolo. Ay kalandi ni isra niveau de la drogue pas que don Mamadou. Ninde bi wele ko tile bato yirni. Ninde ya. Allah akbar. Atulay do ayen lame malma ke bi ka furu la bi se ka ni video soro. E bi ka bureau kono e fena bi se ka ni soro. Bi ka baraka yor la bi se ka ni soro. Ibe faraje jamana bi se ka ni soro. Ibe farafin jamana bi se ka ni soro. Na fare ba soro ki ba soro na bolo kote. Ni ya fa ka dugula mako e ko tile bato yirni. Malma ke malma muso. Billahi ni dalula la hakika do yiri la. Mamadou. Nafa jumbe yiri na. O fanyanto donne. Mina flafi. Nafa fla. Afolo. Mo do be no. Jul mangoya de bula. Ko ka ko mo koy. No dado ko la talaba bonena. Mo do be. O projet de la ali ma kileti na faruka ala. Billahi. Mo do be. Olu yorude ça fait muko yorude tout fait. Ukumadi mukoy. Ni yiri sababu mimbala. Afama ko tile bato yiri ni. Ni bo bita yere kabakoy. Ndi bita ndi mama ko yata denena. Ni ngora nenere ni ge alma khorbaw da matini kan de dum senu ni ma khorbaw de binana nganu. Ngan di yala go ma koy. Ayo kele ndi duma. Ala kan be sama. Yata ni yiri na. Ni bi feka kabako kala. Billahi ayatulay de flaka fi hakika do. Mugo ku nyewa ma fi mo ke wahabia ke inde ndia. Ale de ndia. Ori ko so wahabia no mugo ta kala mo. Abena Allah che nyebe wahabia no ga kulshi pani nata. Wallahi billahi bi ka minge no ba foyi. Abe bo wahabia la. Ale de kone ma ko billahi ako mo de mina yiri dima. Ne mom so ndogo ndi ale. Ako mina yiri dima. Take. Ne go ha ko ako tile bato yiri ki ba do an ba yele do nganda gindo do ako amena gindo dima ako ibi situlu yini ka mu ala sisan ako ni bi fa kala jarabi ko sobe wula fe ibta situlu mu ala wula fe wal mashufe duguma na je katabo ni yiri nabe mu ma ka dugono wal ma bi ka furula ngale na alqur'ana bunyana alla je sokome da fe ba so ni tile bi ka ba nya tile ba aba fura bul be dala ka nya tile ba ni tile yela ba benye shita avle tile wati mina sa afrabulu bedda chini do sanve ni tile tara ya va bitla ka nyashi tile ma wa adama de onde bi fleti komi sogo ni yiri de bake ako ni yoke imana situlu mwana ni dugu jera ibe na abo ni ya bo ibita susu ka mugubo na kaliye ibake ikuljila na kadiye ibake ka munitulula na kadiye ni nashimi mbulo ibakola ako hal ni temena ta adama de onde bi leje ni mun ta adama de undi villager ne ya fen sega na do chendo al fen dina ma asura na université premier année de la université premier année nek modila ipe muna kanon ke ne fen ge kata a don tlima alhamdulillah ala barka do ala ne bulu o ko fe Mamadou inya ba dene na fuka nyugu nyongata nyawala o ne gar sega ni ngar sega mena fie tiga kelengele tiga kise denke menyini tiga nyimi tan o denke menyini denke me ika klebato yirni bo ika tiga kise denke me kala a segere mi chama de to famu ni university dumela kam so do beta yere kuzigi bo ko kala o tede muho kuzigi koro adama de kuzigi koro ina fo muso to so ga kuzigi fo ni ka shore ko la o bake ba chama ngere billahi tallahi adoni mboy ka blan na ka no susu nyove ni ya susu ka ke wusulai ni ya ke tasumana adama de onde binai ko mi limo ko bina fi sugo shula choko mina adama de onde binai ma client onde binati ni yiri ni bake Allah akbar bede bina karsa ala parce que ni bi ka fen nu fo adama de haklinda bolo ko atulay rewa ngalina alla la ne ko ni nyonye ne du kolo fa be fe kerengena mari kono sida aka dugula mo wele dro ko ka tile bato yirni bo ko ka tika ke denke me kala ka kuzigi korota ka kala ka susu ka ke wusula ni yake tasumana
jama bina fina i b'a fɔ ko dimɔgɔw bina fi sogo su la cogo min na ala k'an bɛ sɔn ma ni de ye tilebato yirini n'an y'a kɛ ala ka barika don a la mais kana ɲinɛ an kɔ i ka dugawu kɛ n ye wa kana ɲinɛ n mɔkɛ wahabiya in fɛnɛ kɔ i b'a fɔ ko ala k'a bɔ wahabiya la nka i bɛ dugawu k'a si ɲani kɛnɛ laban ɲuman ala k'a d'a ma bari ale de y'a di ne ma a ma wusula in ta sira di ne ma dɛ ne yɛrɛ fa y'o di ne ma mais mandiya in ta sira wahabiyakɛ in de y'o di yan wa n dun dara la hakika don ala k'an bɛ sɔn ma n y'a kɛ yɛrɛ de koyi hakika don tɛ ko n mɔkɛ y'a di yan o tɛ dɛ ne y'a kɛ de wa n y'a jɔyɔrɔ ye ala ka barika don a la kira kosɔn